Belebele la jabagaw aw ni ɲɔgɔn tuma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kanubaga fɛn o fɛn sɔgɔlen don aw na ni wagati in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a fɔ ladalako la Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ni y'o kɛnɛ sigilen ye kɛnɛ min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa se fo juma ma nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 9 na aw ka kunnafoniya kunfɔlɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan Renouveau matin jamakulu fɛ k'a lase aw ma bonya ani karama kɔnɔna la aw kelen kelenna ka se ka bɔ kunnasiri la aw ka tile journée kɔnɔna la ko bɛɛ k'i bisimila. Tɛnɛ janvier kalo tile 10 san 2022 anw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na Renouveau matin ale kɛnɛ kan ka aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la n'aw ka telew bɛ Renouveau la an bɛ aw fo ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya n'aw ka baaraw cogoya yan n'aw ka timinandiyaw cogoya ye maa minnu fana bɛ sɔgɔ anw na sɔgɔnaw la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye lamɛnbaga jamakulu an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma maa minnu sɔgɔlen don anw na bɔlɔlɔ siraw fana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka page Facebook kan Renouveau FM Renouveau Télé page kan an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ko bi tɛnɛn sɔgɔma i n'a fɔ don tɔw la kunnafoni kologirin caman bɛ an bolokɔrɔ an bɛna don minnu kɔnɔna na sɔɔni an ka dibila baarakɛbagaw an ka foli belebeleba bɛ u ye sabula u ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka ban kumaso kɔnɔ yan nɔ anw maa fila bɛ yan fɔlɔ i n'a fɔ ladalako la yanni ani Isa Kaba ka ɲɔgɔn lasɔrɔ Amadu El Konare ni sɔgɔma Fanta a kɛra fɔba ye tile 3 o kɛra kow bɛ cogo di an bɛ Ala fo ka Ala barikada hali ni y'a sɔrɔ bi an bɛ jamana yɛrɛ bɛ wulikajɔ ba la bi tile kɔnɔna la siga fosi t'o la an bɛ Ala tanu ka Ala fo ka barikada Ala ka tanu jidi bi ye tɛnɛ dɔgɔkun daminɛ bi kunnafoniw tagabolo bɛ cogo di an bɛ se k'a fɔ Fanta Tomota bi ni Ala sɔnna ma fɛn o fɛn bɛ tali kɛ Mali kunkan n'a kibaruyaw belebele la an bɛna an da don a bɛɛ lajɛlen na ani wulikajɔ minnu bɛ sen na sisan da nɔ sɔɔni ni laadaw latilenna an bɛ don kɔnɔna la maaw tulo garisɛgɛ mana kɛ min ye hakili la mɔgɔ caman sigilen don k'an kɔnɔ an bɛna ɲɛfɔli jumɛn kɛ bi sɔgɔmada in na siga foyi t'o la k'a fɔ kanubaga jamakulu ye ko o kunnasiri ko nin ye o bannen pewu o la sɔgɔmada in na anw ka laseli fanba o bɛna boli fɛn min kan o bɛ tali kɛ farafinna woroduguyanfan keleyatɔ CEDEAO olu kɔni y'u ka ɲɔgɔn ye balilen kɛ kunu ɲɔgɔn ye balilen min kɔnɔna la u kɔni ye ɲangili bere gɛlɛnw ta ka ɲɛsin Mali ma ka kɛɲɛ ni fanga furancɛ fanga ko o ma se ka kalafili dalabɛn ka kɛɲɛ ni wagati kofɔlen tɛmɛnenw ye o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ sanction caman na ni o bɛ ɲankili ko fɔ o taara ka ɲɛsin Mali ma an bɛna kuma o kan bi kosɛbɛ Isa Kaba Sidibe ale bɛ walawalali kɛ o kan décryptage kɔnɔna la ka se ka to o babu kelen kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni CEDEAO ye ɲankili min ta ka ɲɛsin Mali ma Alexis Kalambiri anw bɛna ale bisimila sɔgɔmada in na i n'a fɔ anw ka don ma welelen ale fana ka ɲɛfɔli kɛ an ye o koɲɛw kana la ka se ka to CEDEAO ka ɲankili hukumu kɔnɔna la halisa Kasim Traoré kunnafonidila don ka bɔ radio Kiledu la ale fana bɛna bisimila an ka don baara ɲɔgɔn welelen don k'a ɲininka hakilina na CEDEAO ye ɲankili min ta ka ɲɛsin Mali ma ni wagati in kɔnɔna la Amadu El Konare a kunnafoniya tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ale bolo Sori Ibrahim Diallo ale bɛ siraba kanaw la sɔɔni ani Sori bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ bi tɛnɛn ta ni ka segin bɛ cogo di Bamako sira kanaw la sirabaw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna na ni wagati laban ninnu kɔnɔna la an tɛ ɲinɛ cogoya si la Anazer ka bilasiralikanw olu kɔ anw ka don fɔli duman o bɛ o kɛrɛfɛ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ kɛnɛya kunnafoni na Hawa Daɲogo ka don o don wulikajɔ don o fana bɛ lase aw ma sɔgɔmada in na i n'a fɔ ladalako la sisan an bɛ don kunnafoniw kɔnɔna la ka aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila dugubaw fara togodaw kan ko bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ bɛ sɔrɔ Renouveau matin ale kɔnɔna la ne bɛ kɛnɛ to Amadu bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye bi kosɛbɛ don bɛna dugusajɛ kan don Mesira Diva i ka don kibaru dayɛlɛ tabarikala an bɛ bɛɛ fo saga 27 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 ka nin waati na an ka kuma so kɔnɔ waati kelen in bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ la nin waati na aw bisimila bi sɔgɔmada in na an ka bakurubaw bɛna tali kɛ fɛn minnu na o bɛ ɲɛsin CEDEAO ye ɲakili bere minnu ta an ka jamana kama mun ni mun ko don bamanankan na tigitigi an bɛna kuma o kan ka ɲɛfɔli kɛ aw ye ani ko in yɛrɛ kɛlen kɔ an ka jamana faamaw bɛ fɛ k'a minɛ ni bolo jumɛn ye an bɛna kuma o fana kan minisiri min ɲɛsinnen don jamana yɛrɛ ka laseli ma n'o ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ale fana ye dantigɛ kɛ jamana bɛɛ lajɛlen cɔ la bataki kɔnɔ ni Ala sɔnna an bɛn'o ja fana yira aw la yanni kibaruyaw kuncɛli cɛ minnu na a
kɔni bɔra ka dɔ colonel Jala n'a fini n'a ka jɔ jamaraniso la ka kuma k'a fɔ ka malidenw ka hakilina minnu lase a ko kana na an bɛna kuma o kan sɔɔni don kibaru kɔnɔna la ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan min bɛ tali kɛ Renouveau ale ni a ka jama jɛrɛjɛkulu ni jɛɲɔgɔnw jɛra ka hakilina min sigi ni a bɛ fɔ ko Renouveau Foli Award baaraw kuncɛra ladiriya kɔnɔna la mɔgɔ caman y'u ka nisɔndiya jira an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ ninnu ye bakurubaw ye sisan an bɛna ninnu walawala aw ye. Tabarikala ka aw fo ka aw ko ɲuman dɔn an ka don o don wulikajɔw kibaruyaw olu la bɛnni ni a lamɛnni ɲuman kama a ye aw bisimila an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ kunungo CEDEAO ani a ka jɛw bɛɛ lajɛrɛlen jɛra ka fara ɲɔgɔn kan min ye lajɛrɛ balilen min kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen kun sigilen don k'a fɔ ko CEDEAO na ɲagili ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma nka ka kɛ ni ɲagili min tun bɛ mɔɔw kɔnɔ a tɛmɛna dan kan min bɛ tali kɛ jamana faamaw yɛrɛ ka jatela fɔ ka se maliden ma caman ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ yanni jɛrɛ ni ɲɛkɔrɔlan cɛ jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen ni an ni olu jɛlen don musaka ko la ni o ye UEMOA ye ni an bɛ sefa jamanaw kana na olu fɔlɔ ye ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn ye min na olu kɔni ye ɲakili dɔw ta musaka ko nasiratigɛ la ka se ka Mali ka sɔrɔ da musaka nasiratigɛ bɛɛ lajɛrɛlen kɔni gulon teliyala o kɔni baara kunfɔlɔw kɛra ka sɔrɔ CEDEAO ka jɛrɛ ma kɛ o baaraw bɛna kuncɛ tuma min na CEDEAO ka jɛrɛ baaraw dayɛlɛla dayɛlɛlen kɔfɛ CEDEAO ye ɲakili belebele mun ta o ye k'a fɔ Mali ni CEDEAO jamana fɛn o fɛn bɛ dancɛ bɔ kɛ k'a bɛɛ lajɛrɛlen ka karangada datugu Mali ɲɛ ni o ye frontières ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ni jamana minnu bɛ yen n'an bɛ dancɛ bɔ CEDEAO nasiratigɛ la olu kɔni ka foyi tɛna na Mali la Mali ka foyi tɛna taa yen nɔ lasigiden fɛn o fɛn bɛ olu cɔ a la k'u bɛɛ lajɛrɛlen danganaya u ka se ka bɔ Mali kɔnɔ teliyala kɔni ye u ka ɲakili dɔ ye ɲakili dɔ bɛ tali kɛ frontières datugulen na fɛn o fɛn bɛ tali kɛ sanni feere fɛnw na n'a bɔra fɛn jɔnjɔn kunfɔlɔw ni furaw ma k'a bɛɛ lajɛrɛlen donni Mali la ne a bɔli bɛɛ sonsoro Mali ka jagominɛ tɛ bɔ jagominɛ yɛrɛ tɛ don an fɛ ni a bɔra fɛn minnu bɛ yen ni olu ye magoɲa jɔnjɔn ye minnu yɛrɛ tɛ buna hadamadenya tɛ se ka sabati ni o dɔ ye i k'a dɔn furaw ye ni o dɔ ye taji minnu ye ka taa se fɛn wɛrɛw ma o mana bɔ a la Mali ka sanni feere ani kɛrɛfɛ jamanaw ye o bɛɛ lajɛlen sosorolen don nin waati na ni nin hakilina nin ye ka fara o fana kan fana min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen o bɛ tali kɛ fana Mali yɛrɛ cɔ a la musaka min yɛrɛ bɛ diɲɛ ka Mali ka jɛɲɔgɔnya mun bɛ ani CEDEAO cɛ o waribonba la n'o ye BCEAO ye ka se ka Mali yɛrɛ ka jagokun musaka nafolo min bɛ yen ka o baaraw bɛɛ lajɛrɛlen dulon min b'a yira k'a fɔ Mali tɛna se ka a cɔ a la wari foyi sɔrɔ BCEAO tɔgɔ la o min bɛna kɛ sababu ye ka dɛngɛrɛnɛba lase an ka jamana ma i n'a fɔ nafoloko dɔnbaaw b'a yira cogo min na sabula fɛn bɛ tali kɛ Mali ka hali sarako trésor n'o ye musaka an ka jigiɲɛba yɛrɛ cɔ a la nafoloko baaraw sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ yen nɔ a yira k'a fɔ ale fana kɔni baaraw sonsorolen don CEDEAO maaw ka ɲɛmaya ale kɔnɔna la ka fara o fana kan fana u y'a yira k'a fɔ u ka kɛlɛbolo min bɛ yen n'o ye CEDEAO ka kɛlɛbolo ye n'a guanna u bɛ se ka kɛlɛbolo min bila ka taa ko u bɛna hakili falen kɛ o kɛlɛbolo fana ka labɛn sabula ko Mali bɛ ka na ni dɛmɛɲɔgɔn minnu y'an ka jamana kɔnɔ ni a ko ma tigɛ cogo ɲuman na CEDEAO ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye force de la CEDEAO olu ka labɛn o kɔni hakilina jɔnjɔn ma di o kan fɔlɔ nka a da donna a kuma na k'olu ka labɛn ninnu kɔni ye i k'a dɔn u ka ɲagiliw la belebeleba dɔw ye minnu kɔni na i k'a dɔn misɛnmanin caman wɛrɛ bɛ minnu kɛrɛfɛ nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲagili jate la minnu ye hakilina jagabɔba tigilamaw ye olu y'a yira k'a fɔ CEDEAO ka nin ɲagili bi dadigi jamanadenw na kosɛbɛ sen na ka tɛmɛ min ye jamana faamaw kan a ma sɔrɔla k'a fɔ an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la Ghana yɛrɛ jamana faamaw olu senkɔrɔ ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen ni olu bɛ dɔ kalama ko na o caman y'a jira k'a fɔ CEDEAO maa ɲɛmaw kɔni yɛrɛ kamana Ghana an ka finitigila ka ɲɛma ninnu ɲagili cogoya la sabula ɲagili fɔlɔ min binna o kan u y'a ye k'a fɔ o ma ko ɲanamaba kɛ k'a sabu kɛ olu ka hakɛbaw tɛ kɔ kan wa u ka duguta yɛrɛ fana tɛ ten mun de bɛ se ka kɛ waasa ka se ka dangɛrɛnɛba yɛrɛ sigi ka jamanadenw yɛrɛ wuli ka bila an ka jamana faamaw la o ye ka se ka gɛlɛya sigi jamanadenw kan gɛlɛya minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye
malidenw yɛrɛ bɛ furuku jamana faamaw kɔrɔ ko nin ye o hakilina sira talen ye maa minnu yɛrɛ bɛ n'o y'an ka jamana faamaw ye olu ye mun fɔ ko in na sur su jafalen kɔfɛ ministre porte-parole n'o ye min ɲɛsinnen don laseli ma jamana to a la lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ale ye dantigɛ dɔ kɛ dantigɛ min kɛra jamana korokara bɛɛ tɔgɔ la dantigɛ min na a y'a yira k'a fɔ CEDEAO kɔni ye ɲakili mun ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma ko nin ye ɲakili ye maa yɛrɛ tɛ min ta ka ɲɛsin buna hadamaden ɲɔgɔn yɛrɛ ma hadamadenya yɛrɛ nasiratigɛw kɔnɔna la wa ko ɲakili don min kɛra damatɛmɛ wale ye wa i k'a dɔn k'a fɔ wajibi bile yɛrɛ ɲakili dɛngɛrɛnɛ yɛrɛ sigilen don k'o kama u bɛ wele bila Mali jamanadenw ani Mali lakanabaa bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'i hakili sigi ko fɛɛrɛ ni dalu bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan wa tɔw bɛna sigi sen kan jamana faamaw fɛ waasa Mali yɛrɛ denw kana foyi kan'u majɛ daro dumuni don fɛ a kɛra fɛn wɛrɛ nasiratigɛw ye nɔgɔya da bɛ se ka kɛ jamanadenw ma cogo min na k'o fɛɛrɛw bɛna tigɛ min bɛ tali kɛ u ye u ka cɛdenw labɛn ko kuma min fɔ n'o ye CEDEAO ka kɛlɛbolo ye u y'o fana jaabiw di k'a fɔ Mali finitigilakaw ka fara malidenw ka bɛɛ k'i hakili sigi ko Mali ka dɛmɛbaa lakika minnu bɛ yen ni olu labɛnnen don ka Mali dɛmɛ jɛlenya ni ŋaniya ɲumanya kɔnɔ ko tɛgɛdi ɲɔgɔnma kɔnɔna la baaraw bɛ sen na waasa maliden ŋuna bɛ se ka fa cogoya min na kama u ko k'a dɔn maa si kana hawuja nin ko ninnu na ko jamana faamaw bɛ wulikajɔ mun na k'a bɛɛ lajɛlen b'a la ka kɛ jamanadenw olu ka nimisiwasa kama ninnu ye kumabaw ye yanni jɛmukan kuncɛli cɛ lieutenant colonel Abdoulaye yɛrɛ ye min fɔ an bɛna a yira aw la k'a lamɛn an ka sɔrɔ k'a bayɛlɛma aw ye hali bi n'a ka bi bamanankan na Mali den tilalen don tilayɔrɔ fila ye belebele fanba caman ko k'an bɛ don min na i ko bi ni ɲakili min talen filɛ CEDEAO fɛ ko dusumakasaya don min yɛrɛ la Maliden yɛrɛ tɛna jɛ ni min ye cogo si la k'a fɔ an ni CEDEAO bɛ jɛ la olu ka se ka ni ɲɔgɔnna ɲakili sugu ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma ko kuma an ka wuli k'an jɔ ka kɛ muso kelen den ye k'an ka jamana lakana an kana an ka jamana bɔ ka di kɔfɛmaaw ma nka maa minnu fana bɛ yen ni olu kɔni sago ye waati bɛɛ lajɛlen u y'a yira wa u ma dogo ko finitigilakaw kana foyi fara transition kan waati mun fɔra u ka kala ta o kɔnɔ olu caman fana ye a yira k'a fɔ nin ma bali olu la wa nin tɛ maa wɛrɛ nɔ ye nin ye finitigilaka ɲɛmaaw yɛrɛ nɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ fanga la bi ani ka fara Sogɛl ani a ka jamakulu kan olu kɛlen don ka jalaki bolokɔni sin olu la k'a ma sɔrɔla k'a fɔ bɛnkan mun fɔra olu ma se ka lawaleya o ka bɛn cɛ ma ko nka ko ka tila ka taa fɔ ko san 5 ka fara transition jɔ kunumu kan ko jɔnko ala ko CEDEAO y'a se a n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ anw ka Mali ye sabula u y'an tɛntɛn u y'an tɔbɔtɔ u ye garisɛgɛ ni bɔda bɛɛ lajɛlen di an ma ko nka o bɛɛ la an ka jamana maa ɲɛmaa minnu bɛ yen bi ko olu kɔni ye u bolo gangan fanga kunna ko u t'a fɛ k'a bila k'o de nana ni nin hakilina in ye ko yanni Mali ka jigin CEDEAO la Mali ka jigin a talo yɔrɔ yɛrɛ la n'o ye fanga ɲɛmaa minnu b'an kunna bi olu ka fanga nɔfɛ bolo birindala min bɛ yen ko o de nana ni nin sababu ye nin ye maa dɔw ka hakilina ye ko ninnu kɔnɔna la nka bi tile kɔnɔ min ye renouveau ka cɛdenw bɛna wulikajɔ caman kɛ waasa CEDEAO ye ɲakili mun kɛ nin ye kibaruyaw bɛ se ka sɔrɔ a kan a bɛ daminɛ renouveau matin in kɔnɔ fɔlɔ fo ka taa se an ka jɛmukan ale tɔw olu kɔnɔna ma sɔɔni min ye lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ye kuma minnu fɔ jamana finitigi ɲɛmaaw cɔ ala ko ninnu na an bɛn'o jaw fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma nka yanni an ka bɔ yen an tun y'a fɔ ten fana min bɛ tali kɛ renouveau ale ye hakilina dɔ sigi sen kan an ko min ma ko renouveau Folly Awards min tako gale baaraw ɲɛnamayana kunun sufɛ i k'a dɔn l'hôtel Radisson na n'o ye Sheraton kɔrɔ ye a kɛnɛ kan na hakilina sigira ka se ka Mali seko ni dɔnko tigilamaw n'o ye sorofekɔnɔw ye ani ka taa se minnu yɛrɛ bɛ dɔnkilida yɛrɛ gamu kɔnɔna la olu ka wulikajɔw jamanadenw ka sugantili kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ni minnu ka sebayaw jira la ka se ka laɲagali jɔnjɔn ta ka di olu ma kɛnɛ in sigira ni o hamina jɔnjɔn de ye kibaruya y'a yira k'a fɔ baaraw sabatira sabaticogo ɲuman na maa caman y'i ka nisɔndiya jira baara tacogo la mais k'a daminɛ dɔnkilidala minnu tun bɛ kɛnɛ kan ani maaba wɛrɛ minnu tun bɛ ka se dɔnkilidalaw kanubaw ma n'o ye faniw ye u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min yɛrɛ kɛra directement renouveau télé la i n'a fɔ aw ye minnu seereya maa min bɛ tali kɛ an ka kibaruya ɲininaw fana jatalaw ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ baara la nka kunnafonidilaw fana tun bɛ labɛnw na waasa ka se ka maaw kumakanw ta ko kana na o kama min bɛ tali kɛ Amadu Jara ale ni k'a dɔn k'a fɔ Bakari Sidibe olu y'u ka kuma galama tɛngu a maa dɔw la an k'o dɔw lamɛn a baaraw kuncɛlen kɔfɛ.
foli bila Renouveau TV yɛrɛ ya Rabbi ama Ala k'u bolo mɛn u ka baara la kontaan na trop n'i bɛ baara kɛ hali i ka so kɔnɔ n'i ye mɔgɔ sɔrɔ min b'i encourager a ka di baara o baara n'i b'a la hali n'i tɛ se ni mɔgɔ b'i encourager en tant que i b'a la i bɛ nɔ bɔ a la donc n kontaan na trop k'an kanubaga bɛɛ fo. A barika Ala ye a barika Cheikh Tidiane ye a barika Ala kira a barika Baye Niass kanubaw bɛɛ lajɛlen ye ka trophée in ta ka dédier Mali zikiridala bɛɛ la ne ka cɛya tɛ n ka kandiya tɛ n ka se tɛ ni wagati se dɔrɔn de don ko Mali zikiridala bɛɛ lajɛlen jɛlen bɛ ni trophée in na n nisɔndiyara kosɛbɛ nin b'a jira k'a fɔ n ka dɔ fara n ka baara kan nin b'a fara n ka dɔ fara n ka cɛsiri kan n bɛ ka Alakira mankutu min fɔ n bɛ ka mɔgɔ ɲuman mankutu min fɔ nin b'a jira k'a fɔ ko jɔyɔrɔ dɔ yera a kɔnɔna la. Aw ko barika la Guinée ni Mali an bɛɛ bɛ balima kelen de aw yɛrɛ b'a dɔn donc ni bonya warala ma ni bonya bɛ taa an na mobile sɔrɔ en tout cas merci aw ko barika n bɛ Renouveau mɔgɔ bɛɛ fo mɔgɔ yi manifester ni événement in na n bɛ bɛɛ fo vraiment n ka foli bɛ bɛɛ ye donc ça c'est une récompense dɔ de ye moi je prends pas ça pour moi seul mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ne kɔ parce que n'i y'a ye ne bɛ yan bi mɔgɔw de ne kanu il y a des gens qui ont voté pour moi n bɛ somɔgɔw fo n bɛ n ba fo n bɛ n kanubagaw fo n bɛ bɛɛ fo. Nin ko in nin tɛ koden de ye trophée in nous-mêmes on l'a bien mérité nin trophée in mɔgɔw kana ta ka kɛ ko jagɛlɛya dɔrɔn ko label nin ye Mali bɛɛ ka trophée de nin ye maliyɛn bɛɛ de sewa ko ye nin trophée ko in na an bɛ maliyɛn artiste bɛɛ lajɛlen fo. Ni y'a daminɛlen ne dɛ wa a tɛ jɔ fo san wɛrɛ o kɔta dans 100 ans Calibre tɔgɔ ye a bɛ to yen de o dɔrɔn de don. C'est vraiment un bon projet et a bɛ a to halisa musique ko bonya bɛ n'a kɔnɔ respect bɛ n'a kɔnɔ ka yira mɔgɔw la musique a kɛra domaine art kɔnɔ manamana ko tɛ bɛɛ bɛ se ka don a la ka sɔrɔ a m'i kɛ mɔgɔ lankolon ye quoi donc ça fait vraiment plaisir Renouveau mɔgɔw u sera ka nin kɛ ala tiɲɛ na a diyara n ye a bonyana ma. Ne kɛra maire sur l'année dɔwɛrɛ foyi tɛ bon a bɛɛ bɛ sɔrɔ courage de fɛ i bɛ diɲɛlatigɛ baara o baara la ni sera ye o la komi n y'a fɔ cogo min na jigiya tɛ baara ye baara min ye manamanafɛn ye donc n ka foli belebeleba bɛ Renouveau ye Renouveau kama bi ne ni mɔgɔba baden sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi kuru kelen kɔnɔna la juges b'a la fo ka taa bila an ka ministres la ani an ka artistes baden a caman bɛ yen i tɛ se ka si ye n'i ma taa kasi dɔ bɔ pour que ka se k'u ye mais grâce à Renouveau bi ne n'u bɛɛ ɲɛ kɛra naani ye. Amadou Bakari Sidibe ale fana tun an ɲɛ an k'olu fana lajɛ a kɛnɛ kan. A ɲɛna kojugu a ɲɔna et puis a kɛcogo ɲɛna a organisation ɲɛna et puis ne bɛ taa événement caman na u bɛ trophée ta ka di artiste dɔw ma parce que a ka d'u ye ten o ma kɛ nin na c'est à dire que nin fɛn suguya b'a to artiste bɛ a fɔ a yɛrɛ ma ko n ye baara min kɛ ja nafa b'a la c'est à dire que artiste yɛrɛ de b'a to mɔgɔ bɛ kɛ i ka baara fɛ donc maintenant pour que mɔgɔ ka k'i ka baara fɛ fɛnɛ ani événement suguya de b'a to ni mɔgɔ b'a fɔ tigi ka baara cɛ n'o nafa dɔn parce que artiste filɛ nin ye i man ka compter mɔgɔ si kan i man k'i jigi da mɔgɔ si kan. mais nin b'a permettre minnu bɛ yen n'u ma participer cette année ɲinɛn ta la san wɛrɛ u ka se ka baara ɲɛnamaba kɛ ka courage ta ka baara ɲuman kɛ pour que u fana ka se ka jɔnjɔn ta ka lakodɔn parce que fɛn de don min ti da Mali yɛrɛ kɔ a bɛ jamana na taa ɲɛ. Tabarikala walasa ka nin bɛɛ kuncɛ Renouveau maa ɲɛmaa minnu yɛrɛ tun bɛ yen olu yɛrɛ fana ye hakilina jɔnjɔn jumɛn sɔrɔ ko in kan ni jama bɔra ka na cogoya min na olu y'o kanu cogo min na ni kumakan jumɛn m'u bolo ka ɲɛsin Mamadu Koyita ale ye wulikajɔ dɔw kɛ Renouveau maa ɲɛmaayaw ka se maa wɛrɛw ma ka se k'olu kan ka ɲɛma da dɔw fɛ. Mali voté bɛ fɛ voilà min bɛ n bolo ka ɲɛsin denmisɛnninw ma o ye u ka sabali u k'u hakili to u ka sɛbɛntaw la u ka kumafɔtaw la u ka dɔnkiliw kɔnɔ ani clipw la i bɛ se ka clip kɛ ka sɔrɔ i m'i langoloya i bɛ se ka dɔnkili da ka sɔrɔ i ma nɛnini k'a la mɔgɔw ye ka sɔrɔ nɛnini t'a la o voilà donc u k'u hakili to yɔrɔ ninnu na. fɛn mun kɛlen don kɛnɛ kan bi a bɛ hakili jigin États-Unis Grammy Award la donc hakilina ɲuman don an b'a ɲini minnu k'u cɛsiri o fana kɛ sababu ye minnu m'a sɔrɔ olu fana k'a ɲɛɲini a ka ca Ala fɛ a ka kɛ ko daminɛ ye fɛn min tɛ ko laban ye ministre tɔgɔ la a ka ca Ala tuma inchallah ministre ka yamaruya kɔnɔ an bɛ bɔ o kɛnɛ kan n'Ala jɛ.
tabarkala ni tun ye renouveau ka maa ɲɛma dɔ n'o ye marikacɛ daw ka fara min ye procureur commune 4 ni o ye Idrissa Amidou Touré ka fara min ye monsieur le maire ni o y'a tun bɛ ka kɛ commune min kɔnɔ maire yɛrɛ lakaw ye fɔ ka taa se ministre so min ɲɛsinen don i k'a dɔn k'a fɔ seko ni dɔn olu ka lasigidenw ma ninnu bɛɛ y'u ka nisɔndiya jira nin kɛwale in na min ye baarala fiɲɛ tɛ ban ni tako gale in na fiɲɛ minnu jate minɛ mana kɛ filɛbagaw ni lamɛnbagaw ani artiste minnu yɛrɛ welela ani minnu yɛrɛ ko ɲinɛ kɛra u kɔ ni fiɲɛ o fiɲɛ ye kɛra u ko bɛɛ lajɛlen da ko daminɛ fili kun ni ala sɔnna renouveau bɛna fara ɲɔgɔn kan waati nɔtaw la waasa k'u sinsin nin fɔlɔ in kan ka tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ yiriwafɛn ye an bɛ kibaruya kun fɔlɔ ninnu sonsoro yɛrɛ fana datuguli ko kɛ kɛra cogo min na